de transition damana fo ko transition chifla kawre tay nga mugro bi duguna bi o ka ke chifla kawre kama sura naka du bi o korola ka ba fo ba anta barana awji jawre mo ba digun fe go bi o ka ke chifla kawre kama ora tan fo chifla kawre na ni transition li ka transition ay nga wara mi nga fa wasa ko bi bulo de do chifla kawre nga ko mine nga mugro ba ande me ka to lasi donc akaka chifla kaw ulu ku chesri ni ala je fonction publique ko ngutera ko chango ko agela parce que un frère blessé un frère mbato birubiru kana ke parce que ni aje terminer bibi na manga chama be benaka mangando ibe do talwa ko birubiru ko ngurugula ulu ka dimindo ibe do talwa ko terrain ko mawili ulu ka dimindo ibe do to ko kalango ta kanya sol benika dimindo do bo fo dimi bedeka nogoya doni ori be mangam ban jamana ko ora to ango fonction publique nguru tera munu saka te nguru te munu mo soro ango antake tina tin te labane munu ma saka ta aya place ta ka fara samre ina place ka do fara place ko to amna mo sabe ke mo nyoni akanga nga an re deme na ha ke tieka mba to shini machine ma are kana jo anrela ana fa na nguya do o fana okumu gonna ni ala examen fekera a background la doni a pekro okumu gonna ka ke nyeka ni la fa baka na ambe ku noko ya mu batu na mu bla mu na shini o bo barake ganya e bla do ko bara ete do ko bara nya do ke cheno mo be sebulu afa ala ka enala o ala ka ku o beta la tayde ado yi reka ku do mbali ado yi reka fili ni mi ala tay ni femo fara ala la bebo donc ko ire setula o temene ko ngam morobaw o ka kena o yanga aminan ko bay na yit ma be kena sunna ma kasega minon yini ka minon dafa amna do ko so ko amnu je o be morobaw fana o munu ta parce ni ala ja bewi bana gelen banka nu mo be ta ga mo la bo katana kena ma parce que c'était malen be biki ga mo la bo ni ga mo la bo bi sanen dron ya dama problème apta fragaro na o traitement wa dama problème abe shi hotel mo na wa dama problème donc ango sisa angan jija angana no o fero ya refa mu batu malen mu an setayi akasaka jigya soro kasaka fraga ka jamana na ulu barobe seno o fana ba da kalbi an klima bo angam mo roba ko malen be ko do ni ya jete mine fana musutala gouvernement mo be bien ango na me fen feke ni mo sabado sabana ko kay musoy o be gouvernement barabe la sesa mala ko tien yo secteur do be muso teta o barake bono ko nana itsa fa kibe muso blain ba sa muso to o rofe donc abi je oroko mais bibina la ko tien muso ka ko talino sebela mbolo o korote ka be ba nyade filu gra rodo la ma banjali bide ka glanga nyatuguni ama glanga nya diantige be wulu le bolo donc an saka fo gambe nyinu ko talibi ka folibla musula kawla maintenant a do magara lakana kula bibina transition kala ni flo de lakana afra ko ka ku flo mi ke o ka jamana basi oriatu dobra gouvernement ka sorola de ndaro na mo ta date mo ka kumana mais dobra gouvernement de banu be ka sorola o soro fanyango ko di armée ma mba to dobsa fa armée ka budget kan to mena mais mo chama ta kuma fo dobra budget bela salu donc amalien fo dante foli mona nya yali bi amga ni keta parce que ni armée demain e be grand télé do grand télé ke malien ka gelaka mais malien ke la kun ka son armée ka demain mba to la fiab sagana donc o foli bla malien be parce que ni lakana la je lakana akano go akagele comme bana fatu ko bana dungadini aboli ni ala je gela dem la fo sanflar la ama forum na grand nord ka jigna don na se centre la pour ga fanas imanas kele ke tugu isa ka be ban roni gele me bi jija ka chamani bola transition sikit mamuna gela floflo jume kumbe o ki dugu be ci ka on be ci
jigiya foyi population jigi surasi mun ye olu fana jigiya foyi fana kun t'ulu ye ka baara kɛ bɛɛ bɛ sigi ka lajɛ i b'a fɔ i bɛ ka tele lajɛ cogo min na o kun ye gɛlɛya fɔlɔ-fɔlɔ ye donc a ma ɲa fɔ an ka se ka an ka fɛɛrɛ de falen parce que wale dɔ tun bɛ sen kan n'an ma bɔ wale kɔnɔ an tɛ se ka foyi kɛ mɔgɔ dɔ b'a fɔ k'an bɛ ka mɔgɔ kɛlɛ an tɛ ka mɔgɔ si kɛlɛ an tɛ mɔgɔ si juguya la mais fɛɛrɛ dɔ bɛ n'an ma ba kɔnɔ an tɛ k'an yɛrɛ ye an ka jamana tɛ k'an ta ye an tɛ se k'an ka jamanadenw sago kɛ an tɛ se k'an yɛrɛ sago kɛ o fɛɛrɛ bɛ daminɛ fɔlɔ o daminɛ sɔrɔsiya kɛnɛya yɛrɛ lakana taabolo yɛrɛ fɔlɔ-fɔlɔ la n'o ye sécurité parce que n'i y'a jateminɛ jɛɲɔgɔnyaw bɛ yen mais bɛɛ n'i ka laɲini don a bɛ se ka kɛ e ka laɲini o ne ka laɲini tɛ kelen bon ni ne y'a dɔn k'a fɔ ne ka laɲini tɛ ka sabati fan fɛ an bɛ jɛɲɔgɔnya la ni ma se ka tiɲɛ f'i ɲɛna o tɛ mɔgɔ nɔ ye dɛ o yɛrɛ nɔ ye ni siranna i dusu ka kaba ka dɛsɛ k'o tiɲɛ fɔ fɔlɔmuso tɛna se k'o tiɲɛ fɔ n'a e de bilala e de kan k'o tiɲɛ fɔ i b'o tiɲɛ fɔ o de kɔnɔna la an y'a essayer k'an ka baara taabolo yɛrɛ yɛlɛma o yɛlɛma nana ni gɛlɛya caman ye mais a kun tɛ to gɛlɛya kɔ parce que an b'a kɔrɔ dɔn a ka tiɲɛ i bolo i b'o dimi kun mɔgɔ kana k'a b'i dɛmɛ a ka tiɲɛ mɔgɔ k'i jalaki e b'a dɔn i kelen nɔ tɛ i tɛ se k'o ɲɛfɔ da kun ka kan an yɛrɛ kan an ka wara kunkolo minɛ o de kɔnɔna la an ye fɛɛrɛ kuraw tigɛ n'i y'a san kelen ye opération bɛ sen na u b'a fɔ ma opération offensive ka jugu ɲini fɔlɔ mɔgɔ min t'u ka sigiyɔrɔ la u bɛna sɔrɔsiw kɛlɛ u bɛna population kɛlɛ mais sisan opération sigira sen n'a fɔ opération kɛlɛtigi u y'o san kelen o de o kɛra dɔrɔn u bɛ ka ɲini ka ɲini fan bɛɛ ka ɲini fan bɛɛ ka ɲini fan bɛɛ mais o fana tɛ se ka taa n'i ma jama ta o tɛ se ka taa n'i ma mɔgɔw labɛn o tɛ se ka taa n'i ma minɛnw san bon i b'o bɛɛ kɛ i bɛ kɛlɛ kɛ o ma nɔgɔ dɛ i bɛ nin bɛɛ kɛ i bɛ kɛlɛ kɛ i bɛ ka kɛlɛ kɛ i bɛ minɛn san i bɛ ka kɛlɛ kɛ i bɛ mɔgɔw labɛn i bɛ ka kɛlɛ kɛ i bɛ mɔgɔ recruter mɔgɔ ka recrutement dɔrɔn k'a tigi labɛn a ka kɛ sɔrɔsiya ɲɛdɔn fitinin dɔrɔn o ye kalo 6 ye o kɔnɔ i bɛ jija jamana kana mɔgɔw kana dɛsɛ o fɛɛrɛ kura min sigira sen kan ni y'o san kelen o bɛ sen na ala barika la a b'a ka nɔ bɔ mais a laban ye mun ye a laban ye ka na ni jamana ka sigi ka na o yɔrɔ ninnu la parce que i bɛ taa sɔrɔ ekɔliso tɛ yen kɛnɛyaso tɛ yen kiriso bɛɛ datugulen don yɔrɔ bɛɛ datugulen don donc n'olu o kɛlɛw mana kɛ sisan o yɔrɔw mana jɛya mɔgɔ dɔ de fana bɛna san minnu bɛna o yɔrɔ lakana n'o ye polisiw ni gendarmew ni gardiw ni surasiw ye olu de b'o yɔrɔ minɛ tɔw bɛ kɔnɛ ka t'u ka kɛlɛ la bɛɛ ni jɔyɔrɔ don donc n'olu nana sigi sisan douane bɛ na impôt bɛ na kɛnɛyaso mɔgɔw bɛ na donc bɛɛ de bɛ na mun b'a to population bɛ se ka a ka vie normale kɛ cogo min na donc o de bɛ sen na donc opération bɛ sen na o laban de ye nin ye jamanadenw b'u ka hakɛ sɔrɔ basi kɔnɔna la mais a kun fɔlɔ ye kɛlɛnijɛ yɛrɛ o kɛlɛnijɛ fana kɔnɔna an bɔra mun kalama an y'a ye u bɛ ka jamanadenw dɛsɛ ka sɛnɛ kɛ jugu bɛ ka taa ɲini ka jugu kɛlɛ o kɔnɔna dɔw fana bɛ ka jamanadenw dɛsɛ ka sɛnɛ kɛ bon o ye an b'a fɔ o de la objectif militaire bɛ yen objectif stratégique bɛ yen ni objectif militaire ta sisan o ye jugu kun kelen de jugu min b'a se k'i bɔnɛ ɲin na i b'o ɲini k'o bɔnɛ a ɲin na maintenant objectif stratégique ye min ye an bɛ ko kɛ ko min na ni kɔngɔ ye jamana kɔnɔ an bɛna ko kɛ ko min na gɛlɛya donc n'o gɛlɛya nana dɔrɔn o bɛ bɛɛ sɔrɔ i ye kɛlɛ kɛ cogo don ni jamanadenw bolo ko kɔngɔ b'i la i bɛ mun kɛlɛ kɛ bilen n'i ye dumuni tigɛ a la ka ji tigɛ a la a bɛ sera dɔ la a bɛ kɛlɛ bila donc u bɛ fɛɛrɛ dɔ bɔ i bɛ kɛlɛ min u bɛ fɛɛrɛ dɔ bɔ a kɔnɔna la f'i k'o fana fɛɛrɛ kunbɛn o de hukumu na opération wɛrɛ fana sigira sen kan mun b'a to sɛnɛkɛlaw bɛ se ka sɛnɛ kɛ cogo min na ala barika la mɔgɔw bɛ se ka sɛnɛ kɛ yen na gɛlɛya ninnu kɛra dɛ gɛlɛyaw kɛra yɔrɔ dɔw la yɔrɔ dɔw ma se ka sɛnɛ kɛ mais ala barika la jama fanba ye sɛnɛ kɛ ani salon na sini ma kɛ kelen donc o fana n'a fɛɛrɛ don dɔw bɛɛ fɛɛrɛ ninnu bɛɛ ye o laban de ye ka basigi kɛ n'i y'a ye an ka jɛɲɔgɔn la an bɔra jɛɲɔgɔn dɔw la parce que w'i bolo wari bɛ k'i bolo i tɛ se k'i sagona minɛn sɔrɔ k'a fɔ k'e minɛn e n'a ma ka kan o tɛ dɛ n'i y'a sɔrɔ i bɛ k'i yɛrɛ ye n'i y'a sɔrɔ dɔ bɛ gɛlɛya la a tɛ sɔn i ka sɔrɔ parce que olu fana ka nafa sɔrɔ sira de b'o la dɔ bɛ balo dɔ joli la bon n'e b'a dɔn ko nin tigi b'a balo joli la i k'i yɛrɛ minɛ a bɛ kɛ de la dɛ
ni siranna k'o fɔ i siranna k'o kɛ mɔgɔ si tɛ dɛmɛ o baara la dɔla o de y'a to an ko sisan a ka kan an ka kan yɛrɛ n'i y'a lajɛ radar ko nana cogo di a karabara di parce que a mun na de y'an sɔrɔ a don an y'a karaba a don u ye dugu 3 attaqué Watakunda Fafa minnu bɛ nɔ don u b'a dɔn dugu 3 ɲɔgɔn fɛ an jɛɲɔgɔn ma foyi kɛ parce que ni kɛlɛ kɛra sisan n'i ko i bɛ mɔgɔ bila ka taa u bɛ jan don ɲɛ duguma sira kan fo avion fana ka wuli kuma ta avion bɛ se k'u dɛmɛ a la cogo min na an b'o degun na an ka avion kelen ma an b'o la wuli ko avion tɛ se ka wuli parce que olu ka mɔgɔ dɔw bɛ baara la yen jɔn de b'a mɔgɔ si t'a kalama olu tɛ taa anw tɛ taa mɔgɔ dun bɛ ka bɔ ɲɛ la a don mɔgɔ 70 ɲɔgɔn na olu ɲɛ tora a la an bɛ se k'an sigi olu lajɛ mais n'u ko k'i tɛ se ka taa i ka avion tɛ se ka wuli avion tɛ se ka wuli o mun na parce que jamana sanfɛla mara b'olu de bolo n'a fɔ ma contrôle espace aérien radar b'u bolo missile b'u bolo ni ma wuli olu ka yamaruya ye ni ko ye min sɔrɔ i kungo ye dɛ bon sisan o de banna pewu bi ala barika la o minɛn bɛ Mali bolo a minɛn b'a bolo mɔgɔ bagabaga tɛ an taga mɔgɔ lasiran a minɛn b'an bolo o la taama fan jɔɲɔgɔn ye na n'a bɛ ka avion wuli a y'a fɔ an ɲɛna u b'a fɔ ko Mali bɛ k'i isolé k'an bɛ ka mɔgɔw an bɛ ka MINUSMA mɔgɔw balo ka baara la o tɛ dɛ an ko ni bɛ wuli a fɔ an na an ka to ka wuli parce que ni e wulila n'i ka avion ye a ka taa kɛ degun an ka sɔrɔdasiw ma an t'an sigi lajɛ dɛ o la ta kan an ko n'a bɛ wuli a y'a fɔ an na an k'a dɔn aw de wililen don aw bɛ nin waati la ni gɛlɛya nana an b'a dɔn e de tun ka avion bɛ sanfɛ nin waati la dɛ donc o de hukumu kɔnɔna la an ye ko caman yɛlɛma ten n'i ye avion ko lajɛ bi bi in na Iliko fɔlɔ Farabugu filɛ nin don min na mɔgɔ bɛ taa Farabugu mɔgɔ 50 kun fɔlɔ mɔgɔ 50 avion kelen a bɛ se ka mɔgɔ 4 dɔrɔn de ta mɔgɔ 4 o kɔnɔna mɔgɔ bɛ ka sa o kɔnɔna mugu bɛ ka ci i bɛ to mɔgɔ 4 de bila i b'u ta bafo i bɛ t'olu bila mɔgɔ 4 avion bɛ se ka mɔgɔ 4 dɔrɔn de ta avion kelen mɔgɔ 200 ni kɔ tun bɛ Sevare i b'u ta cogo di bon bi bi in na ala barika la o bɛɛ banna donc ala tigɛ o bɛɛ maliyɛnw ka cɛsiri di parce que ni maliyɛnw ma sɔn o ma nin si tun tɛ se ka kɛ o de la an b'a fɔ maliyɛnw ɲɛna kɛlɛ tɛ se ka kɛ jamana ka basigi kɔ n'an bɛ fɛ armée ka kɛlɛ kɛ armée k'i ɲɛsin nin kɛlɛ ma fo jamanadenw yɛrɛ ka basigi la na parce que i ye mankan kɛ Bamakɔ ka mankan kɛ Segu ka mankan kɛ Sikaso o de ka di jugu ye parce que sɔrɔdasiw min bɛ terrain kan u somɔgɔw de bɛ yan o u balimaw de bɛ yan o don de bɛ yan dɔw bɛ to terrain kan u hakili bɛ to yan u tɛ se ka kɛlɛ kɛ o y'a to an ko gɛlɛya mana cogo o cogo an ka gɛlɛya an ka hakɛ ɲini basigi kɔnɔ an kana mankan kɛ parce que i bɛ mankan dɔ lawuli e yɛrɛ fɛ i ka nafa b'a la a bɛ taa laban cogo min na ala dɔrɔn de b'a dɔn a bɛna se i b'a fɔ hali ni mun y'a dɔn o b'a sɔrɔ a banna o b'a sɔrɔ tiɲɛni kɛra ka ban donc an b'o de an ko ɲumanlen fɛ n'an bɛ fɛ an ka kɛlɛ in kɛ ka jamana basigi a tɛ taa fan de ka sɔn basigi ma yan fɔlɔ grève manifestation a tɛ armée arrangé parce que minnu bɛ sanfɛ ala k'an kisi k'an natanga n'u dɛsɛra u bɛna yɔrɔ jumɛn u bɛna Bamakɔ don o y'a to n y'a fɔ n ko bɛɛ jɔyɔrɔ bɛ jamanako la bɛɛ jɔyɔrɔ bɛ sécurité la parce que e bɛ ko dɔ kɛ a bɛ kɔnɔ k'e da t'a la n'an y'a ta sisan n bɛna misali kelen d'aw ma ala barika la UNT mɔgɔw y'an faamuya o la tuma dɔw olu tun bɛ grève la an y'a f'u ɲɛna n ko grève a k'a kɛ don tiɲɛ don jamana ɲɛmɔgɔ ka a kɛ fana don k'a k'a kɛ d'an ma mais n'an m'an kɔlɔsi ko dɔ kɛli la an yɛrɛ bɛ kɛ insécurité Mali jamana tɛ marifamugu dilan Mali jamana tɛ taji dilan an b'a sanni marifa an b'a sanni ni douane ma baara kɛ ni impôt ma baara kɛ wari bɛ bɔ min olu ka hakɛ ɲinitɔ o bɛ se ka kɛ gɛlɛya ye armée ma n'armée bɛ taa ka taji sɔrɔ o tɛna b'u nɔ la mobili tɛ yen u tɛna b'u nɔ la marifa tɛ i bɛ jugu kɛlɛ cogo di donc an ka ko bɛɛ lenen bɛ ɲɔgɔn na mais ala barika la UNT y'a faamuya u y'u ka grève wuli donc k'a fɔ an na bi bɛɛ de jɔyɔrɔ bɛ jamanako la bɛɛ de jɔyɔrɔ ma dɔgɔ jɔyɔrɔ la hali bi an bɛ maliyɛnw deli
abi sabali muna ay antake golonga ne ni mu moya mu fu nyongona mais sabali ani munyi ya akaka yini basiki ko nala o bari me de meni kelena ali bi amari no fe ka o fuli bla ali bi ko chesiro o temene ko ni an sele ni ma bi ko do la transition ga akara ka malon ga la yini sabati parce que an jate mena san bisaba mun temena ma be mali ataka nyodo ango bonamanya atitani ngo nga kuma di malon remo wode ka fo wo fa ka to wodi nani asizi ko kuma do asizi mina do ani sida ko bena dele mun kan wati mun kan asizi mina do ko na be gani mangai ko ango no anga to anga kuma di malon ma parce que abe fa on deme mais no deme anama sigi bulo nyana maka a deme be fui do atu deme be abe fa kan deme mo mun rek kama anga to luka kuma do onna o nalila o nani furugu ani sera mo goche parce que na fo premier ministre na ka jamana dembe la me o la meni de o da ambo sera o ka wati kono sama kan rek kama ama ke warginin kama ama ke me da ginin kama aya ke dro mun batu ni mo ko sira ka kuma o do go jama la yini ni barab sa ko do assis na to fle do assisi bani jamana do recommendation go be na mu ko ka mu sigi singa ma do jamana sa lafiya o la yini ke me duru ani tani wolonfla me o kan ke san duru konalla do ya jete me transition kono san fla fra transition o san fla kono am sa ka mu ne ko la yini konalla o la yini de yira la yini bidrun duru o do sa ke san fla konalla do ango menna pour que ngana malon ngana ida malon na fa ko kama ka tulongo ga la yini na ay comité civil indépendant sincère o de sigira singa mu ba to o la yini mu fra malon fe ulu ba sini gouvernement mu ba to o la nu sa ka sabati killing en transition san fla ka ba chama garala albi amaba o pro transition ba ka san fla no bana to mo ram mena ulu de para ko kan fo ka to la yini belasi andalen bala no le nun kera ma fu ngo gelate kene me chama ba bala pasi jamane franyon ka kuma jama be kuma la mali fambe kundo woni afana yewul la inin dola abeket mamina wasro amargo te maliga isini igranga kele kunte sena bolu be na ko fe fana sa gelaye ka saka la inin do blasinga wati folen konnala menat saka ke sincère mo mulu muni indépendant usilente plan sidron la ou gouvernement ka influence ku duka ulo sa fof maloyina aka la inin ni meni gelani na ni la inin masaka ke parce que ule be gouvernement ule stu gouvernement no fe kay ni ay ni muna mani ke ay ni ke do ni gelay bra ko no ule saka fo maloyina ni la inin ni meni masaka ke adani gelani gelaka do o recommandation fana réforme ko boro kono muy kayle malu ke jala afa jamana tabulo la sera su ani kiriko la ani administration de tabulo la o réforme no o damine la o be jamana dongal layni do me an ya nganja layni ga blasinga am go baratike o konna la sincère sigira o konna la loi électorale votera o konna la d'offre la même CNT kan mo do dimina me jina dongal layni ne do o fana konna la ay ejisi wule mina election ki mais mina mun fa awina sisan o ka barade mo de nyino fe parce que eji o election ni en fait romna bibina ko do bi o ma nge mum sa ke sababu ye kana ni gela do ko kuma ko blocage parce que nambe be fa ta election na sisan fo barom mesiki singa gela su do kana da ko ni gela do na fana bi je en fait comme na deleka ni bona sisan eji une élection ke wulu sa élection ke ni numa région numa aussi région bela donc sisan région kura mun kire la sisan c'est que muna fra mun ga no o tebna gouvernement fait ko CNT a adopté auto ka baray parce que pesa got sakake do ba fonte fa fra ni région kan anga région anga cercle akuma be bili o ya odika baray ka jamana don la famille alni filigira kono
sini ma olu bɛɛ bɛ se ka ɲɛɲini mais ni mugu tɛ sɔn a tɛ kɛ jamana bɛ jɔ o kɔrɔ élection ko kuma a tɛ se ka kɛ parce que olu fulu ka sigi région bɛɛ de la EJ sigira Bamakɔ yan u ka bureau central bɛ yan mais fulu ka sigi région kelen bɛɛ de la mun b'a to référendum a kan ka daminɛ o la sɔnni olu bɛɛ kan ka se ka kɛ donc ni CNT kɔni y'a adopté k'olu sɔnn'a ma o kɔni baara tɔ b'aw de bolo sisan parce que jamanadenw b'aw de bolo aw de ye dugutigiw ye aw de ye diinɛ ɲɛmɔgɔw ye aw de ye société civile mɔgɔw ye aw de bɛ kuma ni jamanadenw ye mun b'a to an bɛ se ka avancer cogo min na ni filigira kɔnɔ adamaden baara de don fili bɛ y'a kɔnɔ a mana kɛ cogo hali san 5 fili bɛ se ka y'a kɔnɔ donc ni filigira kɔnɔ jamanadenw mana bɛn ko fili bɛ falen mais a ka ca Ala fɛ sisan an kan ka muɲu ka sira dɔw latɛmɛ dɔɔni mun b'a to an bɛ se ka nɔ bɔ donc n b'o ɲini aw fɛ ani sariyasunba o fɛɛrɛ min bɛ ka taa n'a fɔ o constitution a kun fɔlɔ kɛla an bɛna kun filanan kɛ n'o kun filanan banna o kɔrɔ sisan maliyɛnw yɛrɛ de b'a décider n'u b'a ta n'u t'a ta parce que fɛn caman bɛ k'a fɔ gɛlɛya caman bɛ k'a fɔ o bɛɛ de bɛ ka yɛlɛma a kɔnɔ n'a fana da ko gɛlɛya b'a kɔnɔ ni maliyɛnw fana bɛn'o dɔn k'a fɔ ko an filila nin na an t'a falen tuguni mais ni nin banna a ka ca Ala fɛ an kan ka taa référendum na parce que n'i y'a ye bi-bi in na an b'a fɔ ka constitution falen parce que mun kɔrɔlen bɛ gɛlɛya yɔrɔ de kɔnɔ mɔgɔw ko sisan ko non ko gɛlɛyaw b'o kɔnɔ fo ka yɛlɛma don a kɔnɔ donc a fana bɛ kɛ ten ni kura sigira sen kan ɲɛ tɛ k'a la ni gɛlɛya b'a maliyɛn yɛrɛ b'o dɔn mais a ka kan parce que maliyɛnw ka laɲini don fo an constitution fo référendum ka kɛ parce que a ko laɲini ka tila ka i cun ka bɔ a kɔrɔ i fori ka bɔ a kɔrɔ o man ɲi maliyɛnw ka laɲini don a kan ka se a dan na n'u sɔnna a bɛ dɔn k'u sɔnna n'u ma sɔn fana a ka dɔn k'u ma sɔn mais k'a fɔ k'a tɛ kɛ o ye ka mɔgɔ la yɛrɛ sanfɛ a tigɛ n'a ye Ala k'an kisi Ala k'an tɛgɛ ma maintenant laɲini caman bɛ sen na sisan n'i ye san 30 lajɛ parce que transition na sisan an ye gɛlɛya fɛn fɛn ye an yɛrɛ ka miiri a la a ye fɛn caman fɔ baarako gɛlɛya yuruguyurugu jamana ka yɛrɛmahɔrɔnya ta ka sabati n'i y'o san 30 lajɛ an yɛrɛ lajɛ an ko pour que an ka se ka bɔ nin na yɛrɛ f'an ka taabolo dɔ de ta parce que hadamaden ni taabolo t'i la i bɛ kɛ fɛn dɔ ye a ka dɔn mɔ e bɛ sɔn ne ma i tɛ sɔn ne ma n'o t'i la dɔrɔn i bɛ kɛ fɛn dɔ ye donc o de y'a to an y'a fɔ sisan an ka taaboloba 3 ta ni maliyɛnw sera k'o appliquer k'o latigɛ k'o wajibiya mɔgɔ wɛrɛw kan n b'a dɔn an bɛ degun fɛn fɛn na a bɛɛ bɛ ban hali n'a ma ban pewu-pewu camanba de bɛ bɔ a la o fɔlɔ ye min ye ka jamana ka yɛrɛmahɔrɔnya o bonya o bɛ daminɛ maliyɛnw yɛrɛ fɔlɔ yɛrɛ la a bɛ kɛ caman kɔnɔ k'an bɛ dunanw ma dunanw ka côté bɛ yen an yɛrɛ ka yɔrɔ bɛ yen parce que ne yɛrɛ t'i ka yɛrɛmahɔrɔnya ne yɛrɛ t'a bonya mɔgɔ wɛrɛ t'a bonya dɛ wa ka kan an yɛrɛ fɔlɔ k'an ka yɛrɛmahɔrɔnya bonya o kɔrɔ n'e bɛna baara kɛ e yɛrɛ ka lajɛ fɔlɔ est-ce que e yɛrɛ bɛ ka jamana yɛrɛmahɔrɔnya bila nin baara kɔnɔna la parce que an ka jateminɛ problème caman ye mɔgɔ bɛ yɛrɛkun mɔgɔ kelen sɔrɔ jamana ko la o tɛ jamana bɔ donc fo bɛɛ de ka sɔrɔ jamana ka yɛrɛmahɔrɔnya n'o bɛ ko o ko la e mana bila ba la fo k'o sabati a filanan min ye o ye jɛɲɔgɔnya ye parce que jɛɲɔgɔnya ni bonya t'a la ko to ɲɔgɔn ta o t'a la a baara tɛ ɲɛ dɛ donc jɛɲɔgɔnya baara la a fɔlɔ-fɔlɔ ye o bonya ye fo i k'a dɔn e ni mɔgɔ min na baara kɛ e y'i ka dugutigi ani fana yɔrɔ dɔ dugutigi e bɛ ka dugu kungo fɔ ale fana ka duguladenw danna da kan pour que ka dugu kungo fɔ cogo min na donc o fɔlɔ-fɔlɔ bonya ye n'an b'a fɔ o ma état d'esprit i k'a tigi bonya i k'a minɛ a kan ka minɛ cogo min na donc o mana bɔ yen ka ko diyagoya kan parce que a bɛ fɛ ka t'i ka nafa sɔrɔ sira kan o t'an ka nafa sɔrɔ sira ye o fana tɛ bɛn min i ka nafa b'an bolo i t'a sɔrɔ an fana ka nafa b'i bolo an bɛ bɛn a kan i bɛ ta sɔrɔ a man ta sɔrɔ mais i kana e bɛ ta k'anw ta donc a ka kan fo maliyɛn bɛɛ de ko lajɛ fo maliyɛn bɛɛ de ko président to ye premier ministre to ye gouvernement mɔgɔ to ye maliyɛn den kelenna bɛɛ de kan ka nin la wajibiya
parce que ni e jago kɛla ni e tɛ se ka nin fɛn lasabati a bɛ kɛ degun ka jamanadenw ma dɛ o b'a to n ko bɛɛ jɔyɔrɔ b'a la donc a sabanan min ye o jamana ka nafasɔrɔ sira ye an ko n'an bɛ baara kɛ bi n'an ka jamanadenw ka nafasɔrɔ sira t'a kɔnɔ jamanadenw t'u yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ u ka kɛ t'a kɔnɔ u ka kɛnɛya t'a kɔnɔ u ka ɲɛtaga t'a kɔnɔ an kana don baara la parce que n'i ye yugujugu ta bi na contrat dɔw bɛ miliyari mɔgɔ bɛ bɔ kɔ kan ka n'a ta ka taa n'a hali dɔrɔmɛ kelen a tɛ bi Mali kɔnɔ dɔrɔmɛ kelen tɛ bi Mali kɔnɔ a ma kɛ maliyɛn ɲɛnama dɛ dɔ dun don o baara kɛ o kɔfɛ mɔgɔ tɛ se ka bɔ ka na k'i bɛn'o ta k'o ladon conseil ministre la président k'o signé o ka tɛmɛ service bɛɛ fɛ maliyɛn don de y'a baara kɛ dɛ o n'a ɲɔgɔnna caman a dɔw tiɲɛ fɔ man di i bɛ yɛrɛ mɔgɔ k'a fɔ parce que n'i y'a fɔ dɔrɔn a man ɲi quoi i bɛ mɔgɔ lamuruti a man ɲi parce que e b'a k'i yɛrɛ kun de kama e mana wari sɔrɔ i den tɛ baara la i dɔgɔnin tɛ baara la i teri tɛ baara la i balima tɛ mɔgɔ wɛrɛ tɛ baara la o bɛ nafa jumɛn ye n'a ko ne ye bibi na an bɛ ka avion minnu san minɛn minnu san o wari ma bɔ yɔrɔ wɛrɛ dɛ maliyɛnw ka wari de don parce que n'a y'a jate minɛ caman t'a kuma fɔ u b'a fɔ ko justice yuruguyurugu kɛlɛ justice caman k'a la dɛ caman k'a la mais a ma ban hali bi caman bɛ yen mais n'i y'a ye hali bi an se ka nin kɛlɛ kɛ lutte contre la corruption yuruguyurugu kɛlɛ parce que wari tun bɛ tila yɔrɔ dɔ la de wari tun bɛ tila de n bɛ nin miliyari hakɛ d'i ma n kan ka impôt sara dɔɔnin na n kan ka impôt wari min sara dɔɔnin na n kan ka impôt minnu sara n kan ka nin mun kɛ o si tɛ kɛ e bɛ wari sara mɔgɔ kelen e bɛ fɛn ta ka don n'a jamana kɔnɔ a nafa bɛ taa dɔrɔn de kan jamanadenw tɛ foyi sɔrɔ donc wari fɛn bɛ sɔrɔla sisan o bɛ taa mɔgɔ fila de bolo dankarilo bɛɛ de la o wari minnu dankarilo la o de y'a to an ye se ka 7 mois kɛ embargo la mɔgɔ ma wari d'a ma maliyɛnw sara la mɔgɔ si ka sara ma tigɛ donc k'a fɔ an na yuruguyurugu kɛlɛ a ye nɔ bɔ parce que n'o tun ma kɛ wariw bɛ sarada mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ n'an tun tora o logique kɔnɔ bi na maliyɛnw u tun bɛ muruti dɛ u tun bɛ muruti donc justice m'a fɔ que gɛlɛya bɛ yen dɛ mais ala ko tiɲɛ gouvernement justice u sigi maliyɛnw yɛrɛ si kɛ a bɛɛ faralen bɛ maliyɛnw la mais ni nin kɛlɛ nin tun ma kɛ ka nin yurugu kɛlɛ kɛ mɔgɔ t'a ye sanni kɔlɔsi tɛ ye mais ni fɛɛrɛ tun ma bila sen kan ka wari tilaw bɛ kɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ 2 mɔgɔ 3 an tun tɛ se ka maliyɛnw sara dɛ an tun tɛ se ka avion san dɛ an tun tɛ se ka drone san dɛ an tun tɛ se ka mɔgɔ 2 sɔrɔ su kan dɛ an tun tɛ se ka kankuraw jɔ dɛ mais n bɛ mun ɲini maliyɛnw fɛ ko yurugu kɛlɛ mais nkalon b'a la dɛ parce que n'a sera yɔrɔ dɔ ma mɔgɔ yɛrɛ bɛna deliliw la n'a ma kɛ a bɛna bɛɛ minɛ dɛ n'aw kan ka yurugu kɛlɛ kɛ an b'a kɛ fo ka s'a dan na ni mun dɔgɔnin yɛrɛ la mun den mana yala i bɛ to sara kɔ dɛ donc n bɛ mun ɲini aw fɛ ka mun ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ pour que an ka bɔ nin gɛlɛya kɔnɔ n bɛ fɛn 2 dɔrɔn ɲini aw fɛ n'an se k'o fɛn 2 bila sen kan n b'a dɔn ko caman bɛ yen o tɛ jamana sɔrɔ parce que ni jamana tɛ yen fɛn tɛ yen o e mana fɛn sɔrɔ cogo o cogo ni insécurité nana i bɛ taa k'a to donc a tun b'a ɲini maliyɛnw fɛ n'an bɛ baara kɛ e kɛra gouvernement mɔgɔw o i kɛra fonctionnaire o i kɛra kɛnyɛrɛye o bɛɛ ka jamana ka hakɛ bɛ bɛɛ kan e bɛɛ jɔyɔrɔ bɛ jamana ko la a ka kan an ka jamanadenw ani jamana an k'olu bila fɛn bɛɛ sanfɛ n'i bɛ ko ko kɛ ala jɛ est-ce que nin tɛna kɛ tɔɲɔn jamanadenw ma est-ce que nin tɛ kɛ kumafilo jamana ma est-ce que nin tɛ kɛ sababu ka jamana la bin n'an y'an magari ko fɛn 2 la
ka ca Ala fɛ caman b'o gɛlɛyaw la u b'a fɔ ma ko baloko gɛlɛya fo an ka fara ɲɔgɔn kan bɛɛ bɛ k'i se kɛ gouvernement bɛ ka se kɛ opérateur bɛ k'u se kɛ exploitant bɛ k'u se kɛ mais yɔrɔ la a tɛ ka ɲɛ yɔrɔ la a tɛmɛsira ma yɔrɔ dɔw la gouvernement fɛɛrɛ dɔ bila o fɛɛrɛ ta ka se ka nɔ bɔ kosɛbɛ gouvernement bɛ subvention kɛ mais subvention de nɔ bɔ minnu bɛ subvention sɔrɔ a bɛɛ tɛ dɛ mais dɔw bɛ ka tiɲɛni kɛ n'a ye jamana bɛ jɛ a ka nafolo kɔ k'o d'e ma mun b'a to i bɛ se ka jamanadenw la hinɛ cogo min na e bɛna n'o minɛn ye i bɛ dɔɔnin nabɔ i bɛ dɔɔnin to yen i b'a fɔ a banna fɛn tɛ a bɛ dɔ fara prix kan ni subvention kɛra jamanadenw de kan k'o nafa sɔrɔ olu de kan ka a kan ka kɛ nɔgɔya kan na olu de ma mais subvention bɛ d'e ma e b'o bila i poche kɔnɔ ka tila ka dɔ fara prix kan dɔw fana bila i poche kɔnɔ o bɛ ɲɛnabɔ cogo di mais n ko population nɔ b'a la yɔrɔ min na o bɛ bila magasin min kɔnɔ maliyɛn dɔ b'a kalama dɔ b'a garder mun de t'a tigi ko fɔ il faut dénoncer n'a y'a dénoncer ni État ma gouvernement ma fɛn kɛ o ye gouvernement nɔ ye dɛ fo ka dénoncer fo ka fɔ de dɔ bɛ yuruguyurugu la kana fɔ ka yuruguyurugu la dɛ fɛn dɔ di fɛn b'a to a nɔ bɛ se ka minɛ n'an y'o kɛ sisan caman bɛ bɔ a la o e bɛna n'i ka e bɛ malo sɛnɛ e bɛ kaba sɛnɛ an ka dugu la u bɛna sɛnɛ kɛ u bɛ san dumuni bɔ a la u kan ka mun feere u b'o bɔ a la mais sisan mun bɛ kɛ ni sɛnɛ kɛra u b'a bɛɛ feere k'a bɛɛ labɔ a bɛ kɛ kɔlɔlɔ tɛna e yɛrɛ kan e ye fɛn feere mɔgɔ ma 1000 u bɛna feere ma 5000 parce que a t'i bolo i ka fɛn kelen bɔ a la a bɛ tila ka segin i yɛrɛ kelen ma mais 5000 bon aw ka baaraw ye o tuma b'a ɲini a fɛ a ka duguladenw bɛɛ la sensibiliser a tɛ fɔ mɔgɔ ka fɛn tɛ bɔ dɛ mais an ka bɔ ni hakili an kana an yɛrɛ bila kɔngɔ na k'an ka duguladenw bila kɔngɔ na hali jaba mun bɛ bɔ ka taa a bɛ tila ka jaba kelen bɛ tila ka feere an yɛrɛ ma da gɛlɛn na an yɛrɛ bɛ fɛn mun sɛnɛ bon o bɛɛ tɛ se ka kɛ gouvernement dɛ o y'a to bɛɛ n'i jɔyɔrɔ don a ko la i bɛ jɔyɔrɔ don i kan k'a da i ka dɔnniya yɔrɔ ma i ka fɛɛrɛ yɔrɔ ma mais n'a tɛmɛn'o yɔrɔ la a tɛmɛn'o la dugutigi dan ye a se ye a ka duguladenw ka yɔrɔ de mais n'a sera politiki kunda wali ka baara bannen minnu ka baara ye politiki baara ye olu b'o ta n'a sera diinɛko ma diinɛmɔgɔw ka baara olu ka baara don politicien b'u sen bɔ a la diinɛmɔgɔw b'u ka baara kɛ bɛɛ ni jɔyɔrɔ don mais mɔgɔ man ka don mɔgɔ ta kɔnɔ parce que n'i donna dɔ ta kɔnɔ o fɛɛrɛ fana o fana sariya bɛ boli kan o bɛ taa k'i bolo da o bɛ taa k'i bolo da dɛ ne ye dugutigi ye i ka dugula n'a ye mɔgɔ jugu ye a ye fɛn ma diya ala se faamaw ma mais e ko k'i bɛ taa marifa ta k'i bɛ taa jugu kɛlɛ e ma dege kɛlɛ la a bɛ taa k'i bolo da dɛ donc o kɔrɔ min bɛɛ ka to i ka hakɛ kɔnɔ ka jamana dɛmɛ ka na to i ka hakɛ kɔnɔ k'i bɛ don ta kɔnɔ parce que n'i donna o tigi ka kɔnɔ o yɔrɔ sariya bɛ boli kan mɔgɔ min tɛ jago ɲɛdɔn surasi n'i ko i bɛ taa jago kɛ jago ko an bɛ bɛn an tɛ bɛn an b'a kɛ tan e t'o ɲɛdɔn u b'a dabiri da la dɛ u b'a dabiri da la donc a ka kan bɛɛ ka jamana dɛmɛ k'a da i ka dɔnniya ma i bɛ dan i dan na mais i kana bɛ i ka espace kɔnɔ i ka yɔrɔ i kana bɔ kɔnɔ n'i donna yɔrɔ ta kɔnɔ o sara bɛ boli kan i ma labɛn o kama a bɛ taa k'i bolo dan donc hali bi an bɛ foli bila maliyɛn bɛɛ la an tɛ se ka foli fo ka se a dan na parce que ni an filɛ nin fɛn fɛn la bi na maliyɛnw de don hali bi an k'o cɛsiri kelen kɛ fɛn fila de don sira ye fila de sira fɔlɔ an bɛ siran an bɛ kaba an dunun bɛ kaba an b'an dogo an bɛ kɛ dɔ sago ye an bɛ kɛ jugu sago ye an tɛ k'an yɛrɛ an ka jamana tɛ k'an ta ye an ka sɔrɔfɛnw tɛ k'an sɔrɔ ye a bɛ kɛ mɔgɔ wɛrɛ sago la ala k'an kisi k'an tɛgɛ o ma an b'an firifiri an b'an jɔ an cɛsiri kan mɔgɔ b'an bonya o bɛ sɔrɔ ka kɛ an ka fɛɛrɛ taabolo la an bɛ k'an yɛrɛ ye an ka jamana bɛ k'an ta ye an ka laɲini bɛ sabati bon ma dɔn o sira laban in o de ka di maliyɛn bɛɛ ye donc hali bi ka foli bɛ la hali bi ala bɛ se ko la ala ka jamana basigi ala ka maliyɛnw ka laɲini n'u ka hɛrɛ bɛ laɲini mun na ala ka a lasabati ala ka maliyɛnw kan bɛn n bɔ kuma na n'o ye